ni Mali kɔkan k'u bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ Malien bɛɛ ɲɛna mɔgɔ k'u hakili to ko kelen na ko dugumamɔgɔ o de wa bi sanfɛmɔgɔ o de fɛnɛ bɛ kɛ sini dugu i ka bili kunkolo la ko don dɔ la bɛ kɛ e tɛ kɛ yen o kɔnɔna la i bɛ se ka mun kɛ don min i b'o kɛ o kɔrɔ fana ye mun yɛrɛ dugumamɔgɔ a kɛ ka ɲa ni yɛlɛli turu sera i ma don min n'a sɔrɔ a tiɲɛnen don a bɛ gɛlɛya dɛ donc a bila an kun wa an minnu bɛ sanfɛ an fɛnɛ laban ye jiginni ye n'i ma jigin ni saya m'i lajigin retraite b'i lajigin ou bien fanga bannen b'i lajigin donc bɛɛ k'a bila kunna ko diɲɛ ye yɛlɛma yɛlɛma de o kama ni Ala ye fanga d'i ma i kana yada ni Ala ye fanga d'i ma i k'a bila kunna ko ban dɔ bɛ fanga in na o la sanfɛmɔgɔ ka hinɛ dugumamɔgɔ la sanfɛmɔgɔ ka dugumamɔgɔ hinɛ minɛ i kana olu ka hakɛ dun i k'olu ka hakɛ d'u ma i ka dɔn ko fɛn in ye Ala ta ye n'a minɛ don sera a b'a minɛ halisa an bɛ ɲɛmɔgɔ minnu na Ala ka a sabati ka d'an ma Ala k'an kɛ ɲɛmɔgɔ ɲumanw ye Ala k'an miiri to mɔgɔ la se tɛ mɔgɔ minnu ye Ala k'an miiri to mɔgɔ la minnu b'an duguma pour que don min na n'u fana yɛlɛla u k'a dɔn an ye o fili de ye Mali faama caman sɔrɔ ni fanga dir'u ma a kunkɔrɔ olu kɔnɔ k'a ti ban a kɛra olu kɔnɔ k'olu ti jigin donc Ala nan'a kɛ u jiginna donc vraiment ka o foli kɛ yana an ka don kuma kɔnɔ. Tiɲɛ don an ka jamana faama Colonel Assimi Goïta a bɛ waati bɔ bi tile dama dama a bɛ Chinois jamana kan an b'a fɛ k'a dɔn kabini a taala ka na fori bi la Chinois jamana ani Mali mun de tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ mun de sɔrɔla i n'a fɔ bɛnkan na o bɛnkan minnu fana sɔrɔla nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye i n'a fɔ a lawaleyali a nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye faso Mali kan. Assimi ka tagali Chine ani président caman ka tagali tɛ kelen ye bɛɛ k'a dɔn ko AES Assimi de y'a président ye wa u bɛɛ y'u wasa don Assimi na a k'u bɛɛ jɛ kuma fɔ a k'u bɛɛ jɛ hakilina kɛ donc o donni bɛ Assimi kun n'i ko ko donc o banfula b'a kunna o de kama i y'a ye ani Niger ka minisiri ani Burkina u kumana bɛnkan min b'u bolo k'o fɔ u bɛnna o kan nin ye tamaseriba de ye nin ye bɛn de ye nin ye fɛn min nafa ka bon o de la i bɛn'a ye Assimi kɔrɔlen k'o kumaw fɔ k'o kow kɛ mais n'a sera sommet yɛrɛ ma kuma bɛ kɛ jamana faranga ka kuma de kɔnɔ bon an bɛ se ka mun jate fɛnɛ minɛ ni voyage a y'a yira maliyɛnw na ko Chinois ka bonyaba de bɛ anw yɛrɛ ka président kan wa diɲɛ bɛɛ ka bonya b'a kan a kɛra i b'a fɔ ko président si ma taa kɛnɛ in kan ni Assimi tɛ wa Chinois ni Assimi ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya mun kɛ jamana fila ye kuma min fɔ ni Chinois ko Mali ma ko aw ye anw ka jɛɲɔgɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'a fɔ ma ko partenaire stratégique a ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ farafin ye fɔlɔ ka réunion kɛ Mali ka gouvernement Chinois ka gouvernement o réunion kɔnɔ k'a fɔ a y'anw jigila partenaire ba dɔ ye jamana bɛ jamana jana bɛ tubabukan fɔ n'a bɛ f'o ma ko pays francophone ni ɲɔgɔnna ma deli ka k'o ye nin ye koba de ani an y'an bolonɔ bila papier minnu na o de kɔnɔna na i bɛna ye o jɛɲɔgɔnya kuma na kuma dɔw la Chine o kɛra Assimi ye Assimi kɛtɔ k'a jaabi n bɛ nin yɔrɔ in fɔ nanzarakan na ka sɔrɔ k'a bayɛlɛma tubabukan na fɛn jumɛn bɛ yen
an kan ka siran mun ye an kan ka mun kɛ Assimi kɛtɔ ka kuma ta a jaabitɔ en réponse au président chinois il a dit ceci en 3 points. 1. Nous partageons les mêmes valeurs et les mêmes principes avec la Chine, à savoir la souveraineté de nos pays, la non-ingérence dans les affaires intérieures de chaque pays. Deuxième phrase, nous nous souscrivons pleinement au principe d'une seule et unique Chine, tout en rejetant la manipulation et l'instrumentalisation. Troisième message fort, nous nous réjouissons de notre partenariat avec la Chine qui nous a apporté beaucoup de résultats sécuritaires, contrairement à d'autres partenariats qui n'ont apporté aucun résultat pendant une décennie. Bamanankan, an ka jamana fama, Chinois kɛlen k'a fɔ k'u y'u ka danaya kɛrɛnkɛrɛnnen da anw ka jamana fama jamana kan. Bolodiɲɔgɔnma la bolodiɲɔgɔnma min ni maa bɛ se k'a fɔ ko ale de sangana yɛlɛlen don ka tɛmɛ farafinna tɔkanfɔlaw bɛɛ ta kan ni b'a fɔ o fɔcogo la. An ka jamana fama ko aw ka miirina min bɛ aw la ani miirina min bɛ aw bolo ani taasira min bɛ aw bolo aw ni anw bɛɛ ye kelen ye o la. Ni o ye ka jamana bɛɛ ka yɛrɛya bonya ni o ye a ka jɛ e ka dɔ sɔrɔ ne yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ n'o ye ka bɛɛ k'i ka hɛrɛ ɲini ye n'o o fana ye i t'i da don jamana wɛrɛ ka jamana mara cogoya la. A filanan a ko wa anw fana bɛ laɲini mun kɛ n'o ka di anw ye kosɛbɛ o ye Chine ka to kelen na a kana fara. Chinois bɛɛ ka jɛ ka kan kelen fɔ ko wa fɛnɛ an bɛ jɛ k'an bolo fila di ɲɔgɔn ma ka waleya kɛlɛ waleya min ye ka adamadenya hakɛ k'i ɲɔgɔn kɔrɔ ka jamana wɛrɛ mago sa ka kungo lase diɲɛ ma. A sabanan a ko wa an fɛnɛ an b'an yɛrɛ nisɔndiya ni aw ka jɛ ye sabula anw ka gɛlɛya kɔnɔ aw ye fɛn caman lase jamana ma Mali jamana ma ka sɔrɔ an ni maaw jɛra san 10 olu ma se ka fɛn kɛ i bɛ se k'i bolo da fɛn kelen min na. Ni ye nin kuma in jateminɛ nin bɛ taa Faransi juguya de la a n'a nɔkan mɔgɔ minnu c'est-à-dire ne bɛ fɛ mɔgɔ ka wulila ni Faransi tɛ an tɛ balo ni Faransi tɛ an tɛ taa yɔrɔ a ye Faransi ka pɔn kelen yira ne la Mali la de aw ka pɔn dɔ lajɛ ko tubabuw ye mun dilan Mali ɲɛ n'i ko babili kɔrɔnin o dilanna an su kan n'i ko palais an su de y'an ka palais jɔ u ye fɛn fɛn kɛ yan an su de y'a kɛ mais troisième point ye Chinois ta ye a y'a ye o. A ka fɛn dɔ fɔ dɛ ko Faransi ye fɛn kelen jumɛn kɛ k'i bɛ se k'i bolo sinsin o kan k'o bɛ a yira k'i ni maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ k'a b'i ka hɛrɛ fɛ a ye kelen dɔrɔn fɔ. Donc président ka nin kuma in a taalen Chine bonya min kɛra ye kɔrɔba de bɛ nin bonya in na wa an ka politique mɔgɔ dɔw kan ka bɔ kuma kuntan kɔnɔ u wuli o wuli Mali b'a kelen na mais nin ye Mali y'a kelen na nin tɛ riche ye dɛ nin ye Chine de ye est ce que Mali b'a kelen na o kuma mun na olu b'a ko Mali t'a kelen na Mali ye nin ɲɔgɔnna bonya sɔrɔ donc Assimi taara fɛn mun kɛ Assimi réussira yɔrɔ dɔ la an ka démocratie marabagaw san 30 u ma se ka o ɲɔgɔnna kɛ bon a n'a kɔlɔlɔ bɛ ɲɔgɔn na o de la an ye an ka caman caman ta mais ne sirannen don
awon sirannen do kamana gannen do mais mba do cogoya bɛ sɔrɔ ko la n sirannen do mun na chinois tɔgɔ bɛ fɔ ko ko la faransi jɔn dɔw de bɛ an ka administration kɔnɔ u b'o tiɲɛ wagati dɔ la i bɛ k'a ka wariko kuma in fɔra a taara laban mun ma la gosi dɔgɔyali foyi ma ye n bɛna kuma dɔw fɔ an ɲɛna bi a ka dɔgɔ mɔgɔ min bɛ ni tiɲɛ fɔ an ɲɛna faransi jɔn caman de bɛ anw ka administration kɔnɔ parce que an ka président Asimi nalen an ma administration nettoyer o a y'a to yen k'an bɛɛ ye maliyɛn ye ko bɛɛ bɛna faamuya mais dɔw de bɛ élite politique dɔw bɛ yen ani intellectuel dɔw bɛ yen minnu bɛ faransi ka baara la olu kalekan ye ko Asimi kana ɲɛ sɔrɔ a ka baara la Asimi kanubaga caman bɛ yen maa kalanenbaw maa minnu bɛ yen k'i bi ko i tun b'i jigi da o kan Mali la i t'olu ye ka kuma mɛn u b'an ka administration kɔnɔ wa u bɛ ka président ka baara la nɔgɔ o kalekan ye de a mana fɛn o fɛn kɛ a kana se ka ɲa hali n'a ka di population ye non l'administration publique malienne a majorité intellectuelle tɛ Asimi fɛ a majorité politique t'a fɛ parce que a nana sɔrɔ parti politique kɔrɔ minnu bɛ yen u ka mɔgɔ caman de b'a kɔnɔ a ma temps sɔrɔ k'u purger ka bɔ yen Mali b'o gɛlɛya kɔnɔ dɛ o de la ni président ye ni engagement ba ta fo an ka miiri ka proposition solution dɔ k'a ye min bɛ se ka an kamana min b'an bɔ kamana Ghana Burkina tɛ ka avancer yan parce que Burkina caman bɛ yen olu ko k'u ta ye fasoko ye mais an ka caman bɛ yen olu bɛ yen a bɛ tiɲɛ cogo di walasa olu bɛ tɔn min na faransi ka tɔn ninnu o ka se ka san sɔrɔ mais an kana se ka taa ɲɛ sinon politique ko kuma jumɛn kan ka fɔ Mali la bi est-ce que mɔgɔw man ka maloya yɛrɛ k'a fɔ ko nin kɛra nin ma kɛ donc o de la anw y'an ka jateminɛw kɛ an ko sisan ni président tɛ fɛ a ka maloya sɔrɔ n'a bɛ fɛ an ka bɔ nin cogo la anw bɛ proposition min kɛ o ye ka structure stratégique dɔ sigi a yɛrɛ naga kɔrɔ min ta bɛ kɛ dɔrɔn le suivi président de la transition a kɛra Russie o a kɛra Chine o ka structure dɔ sigi pour renforcer son administration min bɛ nin bɛɛ kɔlɔsi hali militaire la o b'ale yɛrɛ naga kɔrɔ a ye engagement fɛn lawaleya ka se k'o bila sen kan munna ne bɛ nin fɔ yɛrɛ fɔ tɛ foyi tɛ ne kelen ministre 18 de interpellé de façon écrite jaabi min b'a kɔnɔ ne y'a dɔn wa ne b'a dɔn u tun bɛ fɛ ka baara minnu kɛ a baara caman jɔlen bɛ parce que u ni maa caman bɛ administration kɔnɔ o ŋaniya tɛ baara tali ye sinon an man ka kɛ nin niveau la non siga foyi t'a la siga kelen tɛ a la wa n bɛ ka nin kuma fɔ minnu bɛ nin baara la fɛnɛ u b'a dɔn k'u bɛ nin baara la sinon sisan man ka Mali sɔrɔ tan donc président kan k'o administration comité spécial dɔ de sigi a kɛrɛfɛ a bɛ fɔ o ma le comité spécial le comité stratégique de suivi et évaluation des engagements entre le Mali et la Russie et entre le Mali et la Chine, entre le Mali et tous les partenaires. A baara o baara kan ka don ba la k'a bɛɛ la kɔlɔsi ministre yɛrɛ bolo ni mun ta ma kɛ k'o bɔ yen. N'i ye nin fɔ dɔw b'a fɔ ko premier ministre bɛ yen c'est vrai premier ministre bɛ yen mais an ye constitution kura min ta président de ye c'est lui qui est responsable devant le peuple. Hali premier ministre bɛ a b'o dɛmɛ fɛnɛ mais a yɛrɛ de bi nin sigi k'a bɛɛ la kɔlɔsi sariya caman bɛ yen minnu kan ka ta n'a bɛ maliyɛnw bɔ dingɛ kɔnɔ a tɛ ka ta mais président tɛ se k'o bɛɛ kɛ o
Pour que aller se koke, il faut un comité stratégique de suivi et évaluation des engagements du Mali. Ou de bien en bord ni kononana. Ou là, on peut contraindre que présent engagement tara. Allah wala rawa. Ambiorot me kuma min fora akera. C'est un engagement takwe. Si tu Mali kono, on y saria chamanta sera monter à la walia. Maintenant il ici. Maintenant vous faites ici. Président a nata mo koro kele nunu ka poussière boula kanare atenya na bono ide. Ah non, il faut que anga kuma au fort. Kadir ko détecter Mali là. Parce que ibaro kuma là. Fa ba amine quoi. Fatoya fa ba amine fa ejme. Mokoro kelen munu ye jamana kumara tugo kelen na kolu moko kelen ta tuguni kebe fera fen kura ke no lui ite résultat so. C'est ce que dit Einstein. La folie, c'est de faire les mêmes choses et de s'attendre à un résultat différent. Le président a aujourd'hui des Maliens patriotes. Parce que munu soro. Areka dana be munu kan. La kolochi aka kontarandi kenyi parce que do de be we ka bara in saboteri wallahi ne ba fo na transition ga bilan amman si ba fo anya na bi ame dogo kun kelinga ne tese ka fo ka ban ntese ka fo ka ban ministère par ministère bilan par bilan a question écrite ou jabi be ngolo au total on nous me barake on a fait 30 interpellations écrites. Mais ne kelenta 18 ye abe jabi ben rebulu fe munun be sena wallahi na ya la wala Mali be bono wala mais do ta fo pas non mais olu ka sira to lawo aka kiya bolo dron parce que na kinya na bolo o politiquement échouera mais alors que te jamana de ga réussite do e ka réussite politique la mais e ka jamana ma réussite na fa de mala. Ori ya ne a fo depuis kuma jan mo président ka lajɛ a ka cadre ɲɛnamaw ta parti kota la parti côté tiɲɛ Mali la parti yɛrɛ tɛ yɛrɛ ni kuma jara na parce que mun na mɔgɔ ko de ye an jɛ mɔgɔ ko de ye an jɛ donc o mɔgɔ ko min ye an jɛ an ka mɔgɔw ɲini k'u bila fɛnw na mɔgɔ mankan sen mankan de ka ca. Mais mɔgɔ tɛ maintenant ni président nana ni baara bɛɛ ka ɲi dɛ mais il faut que président ka commission dɔ sigi pour que ka ni fɛn ninnu lakɔlɔsi a y'a faamuya maintenant o ye fɔlɔ ye filanan il faudrait que ani sini ka nin jɛ kɔfɛ excuse-moi là an bɛ fɛnkɛ la quoi. Flana, il faudrait que Mali qui engage fin flala. En Chine bekaje. On doit aller à la souveraineté alimentaire. Et cette souveraineté alimentaire, au cas où il faut mettre une armée spéciale uniquement dans le cadre de l'agriculture. Recruter des forces armées uniquement pour l'agriculture au Mali. Et en même moment, aka officier militaire double officier du Niger là. Pendant 30 ans, pour le Timor de 3 Mali officier du Niger là, où il y a beke ou électeur sur le chodi. Gibe di ou kam électeur ou ma chodi pour que vous votez ou nie. Il faut aujourd'hui un militaire patriote à la tête de l'office du Niger pour qu'il y ait un Sénégal ka Mali ka farafina beta ni malo da nogara marme nga jenatique te nogoya e kongo ba unna ka soro dugukolo ba mbulu atenero ba mbulu ike Mali ka office Niger di jamana shima ko bibe kongo soro la mais sans bisa ba ma barabi ka ma miri Mali nga kongo la ere on miri la tinya bina deme mon kanye amana wuli ay barake da élection ke wala ta partenaire ko na o deme e bi shi ke gerbu yabe ma bo nogola jamais.
C'est pour cela aujourd'hui où y wele il essaie de kumbe ka moto binani di ka muso be se muso saya be se ka noga chomi ka an deme ola États-Unis nga ambassadrice kumbe nya fo ngo mara mbi fo ko tebe ma be fo ni kada nya ani che ani baraji mais an wala nyini te sanga ni wakati ma ka kanye sa an wala nyini de 600 ni deme nunu ko fe an yere ka te kan yere ta akimi yo de fo la couverture sanitaire universelle, le régime d'assurance maladie universelle. On a un chiquet dro, mo ka kanye ko. Parce que tellement man de grewuya la. Finalement, la ntefa ka bo grewuya kono. Ajati na fara ko mi sinistre ko ni nga yoro bina. Ou bien on va dugu chira. Ali no be se ka fen ka yera ka dale toujours demain ka dale ma. Mais tant que demain be ki ibe saraka mine de là. Mais mo be se ki chiquet saraka mine là. O be management développer. Et aujourd'hui, on a tableau te bolo djan on doit accepter de souffrir, mais de réussir. En fait, nous souffrons. Ne fuma ko bi konte gelaku. Tumba ke gerbuya. Mais ta doga wari mine ka faso janfa. A wari kemo me proposer yo. Mais avec ka binya be sininya. Kuma chama au bena ka interview ke. Maula blanco warti. Albi abna labla ko warti. Na so la domina me jala ke mais est-ce au de là ka jagwane ka ko waria mais ngabe ka ni faso de yake c'est le lieu aussi de dire mo befo adam le bouma bel grandi malien au rek plus info 7 sur 7 akema bena abine ka fen beke ka ba drome wo sokole nta dia rek la ka fo ka dawka ni mi bon yere la odo ni ma bon yere la ngodi faso koy mais par contre d'autres c'est ka welo puisque faut ka war de bo parce que t'as faso koy. Donc, en phase de la présent, ni ko babe ni ne jorobe ne la. Parce que gemana nte ka tanye na folo na ma sariya do bala. Na flana ni président ma mo soro munu be ni barake. Wallahi asmi barake goy. Bara min kera depuis ali moru ka tana ni nyogoma delegake. Mais uti fe ko shime, ulu kon bolo no be na fo ulu teke candidat e bile malila. Ulu teke président e bile malila. Ou neni jeliba TV la do ne wole kan yin nga ka fo fomba kay accord d'Alger signé ka signé ko accord d'Alger ko be chodi mais ni horonya fene kera accord d'Alger bane akunga nga fo ka fo fomba kay kuma mfo ka kera ay kuma joli foya u yange galon kelay kan ke popa pokelay kan be bodro kan galon ke mogoy mais a be kien dara keneka mama sur la min kera ko kien sigi ama. Il y a certains Maliens qui sont foncièrement méchants. Maliens do ka djugum ou ka djuni sur un trait ou ka djuni bunteni. C'est moi bi se ka djuga to fo ka djuga ifa jamana ma e yere ka ere kama ani a kieni kama. Billahi do be ngania be do la kieni kama. Kiski do kaka kien. Ni ala ma nya ebulu ato aka nya mo rebulu. Donc ne joroleno. Mais ni président sera kanike wala ba yete ko be singa tate ba foko dilo avoir apta de ko ameka gimi. Sinon il y a des gens qui n'aiment pas cette transition, ils sont dans les administrations publiques. Wo be galon betre président pour que mo mun be ka deme kien ka ko nu mangoya. Alors que Malika kele ala kele do de. Ala kele do de. Mo jamana na njija Dieu ka giri achimin ka tomi e nya ye chinois be giri achimin ka depuis e mimbi e kan nyugu yere lawo e ko e ta fe e be ka faneni e be ka baneni e ko malangolondo Dieu be sona chine minye o morota katima ala on yere malien kan ko ne prophète c'est toi o kien mais nyengo ya fene ba on tala de aw nyengo ya bala ashiriya fene bala anga bo kono sa anga jamana laje mu be se ka minke ango ke anga do ke jamana an fa jamana de do on teke adon do lande on de be kan mbo fonga kuma na alisini ne fomba fora mo ko yan wo mo be fone ko yan akimi fora mo ko president la mo be fa ko bo ambe barake ni odi an fora do ko do be fa mo me am te ka minge dum ango ke odun. Donc,
Atimi fen chaman soro. Mais ni fen nunun be. A nya be dépend. Ni be ko fe président nga mo de soro même ni be la koloshi. Mais on m'a dit en tant que membre du CNT, le président engagement fin feta na ya bolo no blala en bas ministre ben yininga à la minute ye munke avec atami en tant que mbola de. Mais à kakan président il y a commission spéciale d'oti. Vous meni bara bela koloshi tuni. À chaque conseil des ministres ka évaluer mune kera ni kono. Kyo jamana njoli mangelengwe. Non. C'est le bon sens. Ce n'est que le bon sens. Sinon, le président a voyagé. Fin mania kabo. Fin sur la cabane. Aïe, si tu n'es pas à Tassoro. Ni bekonana, il faudrait que aïe, Kokumana, ni djigné même malin on a cotibe. Abina faut qu'on déca présenter aïe, si présent. Même quand mouké pour que quand a présent demain. Jamana jombe ka munke pour que ka président demain aka ni président konona na objectif mbala abse ka soro chodi on be ko wéré de la nya ya dira akimi manga dira mali de ma on me kina fe min dira mali ma e ki mali nga to ko fe wala jamais ni kunye ni diburu ya di Niger mai bai mais a folo dira on ma ko paquet on est ni ko damine ko à César ce qui l'appartient. La musique est plus bonne dans la bouche de celui qui chante. Akini ere nanani ni ko ni ere on be demain wanye ni présent dima c'est pas gratuit. Anga to ayesi kofe. C'est pour cela anye mirina dota. Ami no do baladona nata. Ambe Mali commune beke pour mobiliser les soutiens à l'AES. Nambora Mali commune nambe ta région bela. Et il faut une vision AES. Mais on a AES qui finit saboter. On a commencé à couper la AES côté qui est Burkina a passeport blanc. Ni en inquiétant, ni en inquiétant. Ou pas ni trop bête pour que mon record. Eh, AES qui est mais à fora ko joni ki mo boy ga jamana la. AES ko kumale wana dumuni ngani Burkina be ma do. Oh, encore on a me série mais ambeka série mia. An bena fɛn dɔw de kan an bɛ ka baara k'o kan an ka sécurité ka kɛ kelen ye an ka sɔrɔw lajiriwa an ka fɛnbaw kɛ ɲɔgɔn fɛ mais a ma fɔ maa si ɲɛna k'i k'i mago bɔ i ka jamana la wa kuma caman an ka jamana marabagaw ye o erreur de kɛ ka ɲinɛ i yɛrɛ ka jamana kɔ k'an bɛ ka jɛ min kɛ ko k'o dɔrɔn sankɔrɔta non il y a d'abord ton pays an ka duw ka jɛ an ka jɛ ka quartier la avancer ye tiɲɛ ye mais bɛɛ kan ka miiri i ka dudenw ka kɔn dumuni sɔrɔta la dɛ. Eh, abora quartier ta la mais elle ga dudu ye mundu yana ka se ko jema be ka ti bolo do minen kelen ngono e ka dudu munu mina be fe ole mun enfro donc mais on be ka ko confondu parce que malien ni erreur de que tout le temps en donnant un reba kunko il faut toujours penser d'abord à ce que tu fais malien wa kenya ce n'est pas d'abord à l'AES, c'est à Atimi. Malien a passeport, c'est à Atimi. C'est une carte d'identité nationale. Malien a hébergement. Pour cela, il faut que les Ibnaye trouvent une barre content d'amener. Il faut panafricanisme de gauche, panafricanisme de droite, les panafricains, les panafricains. Tout ça, c'est pour diviser encore et s'approprier du panafricanisme. Abina kieni mindo ukun, ube ko makaranke uba sabote ka nebo. Nous y François Eyam Sita, bo sabote avec un panafricanisme fort, mais à ce que les mêmes Français, abo ko luka dumininke, Nathalie Eyam Si, ube kaninke, avec Côte d'Ivoire, ayeninke, Kemin Seba, oyeninke, anga mogoteni shila. Tant que vous avez Francis ka kojugu fo galombe daula anu ka France nationalité ko client ou ko la politique française ani chokan fo les clients ou ko abeka jimana deun jelimi aya ko warboy ateka fo tokan là nous kuma tokan kala bo famia mais si que les gens oublient nous refont kuma na do ma se ka famia
J'ai dit que Houphouët-Boigny ne peut pas être traité de panafricaniste. Je répète et je dis cette vérité. Ça veut dire quoi? Panafricanisme d'offre, ça commence par la souveraineté des pays. Est-ce que Côte d'Ivoire a souveraineté bas? Depuis 1960, depuis que Houphouët est là-bas, la Côte d'Ivoire, son armée est sous-traitée à la France. Franchement, l'armée de Côte d'Ivoire, l'armée tout boulot. Parce qu'il y a c'est l'armée française qui intervient à la place de l'armée de la Côte d'Ivoire. Et quand Houphouët a compris que, a fait qu'il y a chinois qui ont fait, ou Canada a clé. Mais au cours de quoi Houphouët m'a fait un Côte d'Ivoire? Non, non, non. A commencé à monter Côte d'Ivoire à Yake. A Kera Denfanouaï. Il a été un bon père, un bon grand-père. A fait mon kebina kamana kolochila. A commencé à Côte d'Ivoire. Mais ana Côte d'Ivoire bora jonya kono tiki yamate ka Côte d'Ivoire bora jonya kono. Panafricanisme be damene folo. Souverainisme de là. Souverainisme est jumain. Aussi a folo souveraineté folo yereya folo i ka sarasu kate ki lakana ka sɔrɔ maa wɛrɛ ka sarasu tɛ e yɛrɛ ka sarasu i sago ka k'u la wa olu ka jamana lakana a filanan i ka kan ka k'i yɛrɛ ta ye wa i ka namu n'a bɛ f'o ma ko culture i ka baara kɛ ni o ye chinois américains u ye mɔgɔ dan u ka culture de bɛ bila ɲɛfɛ fɔlɔ. Jamana fait un maralike. Culturellement d'abord ils sont en avance. Au bout de la culture de la Mara. La Chine, au bout de la culture de donc il faut avoir la souveraineté économique et monétaire. Il y a kibolo ika sorokan. Soro munum bibolo. Oka kibolo wa ika warka kitai. Maintenant, flamme là. Nous n'avons pas bon fene. Nous manga black krefe. Faut la souveraineté alimentaire dunga fa ka sabati. La souveraineté sanitaire ika ka kenea. Wa kalam mimbolo ika kalanga ke yere ka kalan. C'est pour cela le Mali a adopté le programme national d'éducation aux valeurs. Nabena sigi sur la charte des valeurs kan. Maintenant après l'étape des souverainetés, vous allez venir à l'étape d'intégration. Comment on peut intégrer. Après l'intégration, vous partez à la fédération. La fédération maintenant, ça engage la souveraineté des pays. Il en faut les États-Unis, Beika, Jamana de engagé pour aller à la fédération. Maintenant, au de fédération, au de l'Union africaine ou le panafricaine, l'unité africaine. Donc, tant que les pays n'ont pas leur souveraineté, de façon globale, on parle du panafricanisme émotionnel, mais pas réel. Panafricanisme d'amine follow, yéréa de là, yéréa eka fin beka. Donc, vous n'avez pas ta, comme vous keleni oué. Parce que ni bere la on meka sira atiminya pati atimetra muka ani Francis John ametandi c'est-à-dire olu ko deme atinyo ko wa deme keme deme kofe ireta olu ko je atinyo no anga jeke me jemi na fa be sambema oh maintenant olu tuna muma we ka girwu yake tsana wati palani biburo mais ala kin na fanya ye atin no anga bo gerbuya kono mais ani teka ani mo be teka je o je kono anga laje ame mu soro mu ba bo gerbuya fene kono maintenant olu sona ajustement culturellement ka je jamana yere nyimbo ko be barala ka be di secteur privé ma atin no jamana be toy mais jamana be teka baraka privé ou fait. L'État reste, mais l'État peut aller au partenariat public-privé. Bon, je vois qu'on n'a pas les mêmes façons de voir. On a fait, on a fait au Tekini. On a fait un jorolendo. On a fait une fois présent. Et c'est la raison pour laquelle je profite. Big, John My Fight.
ani Sonko u bɛ situation dɔ kɔnɔ Sénégal n'a ye Hakimi kɛ candidat ye minnu bɛ ka fɔ ko Hakimi ka kɛ candidat ye n'u yɛrɛ ma wuli ka députéya ɲini n'u ma wuli ka maire ɲini n'u ma wuli ka sénateur ɲini n'i danna ka Hakimi kɛ président u b'a ka fanga tiɲɛ parce que minnu n'a tɛ côté kelen na n'olu donna assemblée kɔnɔ u donna sénateur la u kɛra maire ye a ka vision tɛ taa yɔrɔ si o de kama an y'a fɔ a ɲɛna fɛnɛ hali n'a ka candidature bɛ kɛ a kana adossé parti kɔrɔ ninnu kan mais a ka adossé maliyɛnw kan maliyɛnw dɛ maliyɛnw kan a n'a ka hakilina kan a tɛ ma kɛ président ye a parti bɛɛ ɲɛna indépendant nana pendant qu'il y avait plus de 100 partis politiques wa kɛra président ye maintenant a kɛra ye cogo di parti politique baw de y'u da a kɛrɛfɛ ka kɛ banba ye k'a layɛlɛ ka tila k'a ka député ka tila k'a bali ka baara kɛ u ka spécialité o de ye o parti ba tɔgɔ de b'u la sinon tiɲɛ tɛ président dan ye ka administration purger wa minnu bɛ baara la a bolo dans l'administration k'u rassurer u k'a dɔn ko jigi ye jamana ye o bɛ ka jamana ka baara de kɛ wa i tɛ yen ko parce que Hakimi ka di ye ou bien a ko ka go ye mais i ka baara ɲuman kama i bɛ to yen qu'on rassure les gens sur cette base c'est pas parce que i ka taa Hakimi tɔgɔ ta ka jɛmɛni fɔ vive Hakimi mais e bɛ poste min na e tɛ ka baara kɛ mais on te relève n'a ye ja ni tamani ta i k'a fɔ ko Hakimi mais ce qu'on doit voir là e bɛ ka mun de kɛ qui prouve que Hakimi ko bɛ e bolo da la Hakimi mais ou lajɛ qu'est-ce qu'ils sont en train de faire concrètement a caman ta ye n bɛ fɛn ɲini de la mais jamana ko tɛ fɛn ɲinina kuma ani jamana ɲini kuma kelen tɛ o et c'est pour cela ni Hakimi ye ni comité in sigi ka suivi kɛ a ka direction fɛn fɛn a b'a bɛɛ dɔn min bɛ min na contrat ni fɛn bɛ na k'a ye a bɛna bɛɛ dɔn conseil des ministres bɛ kɛ o document b'i bolo ninnu b'u ka suivi la o document b'i bolo min bɛ i b'a dɔn Mali ye juru ta yan taux de décaissement 3% ɲɛfɔcogo foyi t'a la mais n'a sɔrɔ ko ni comité ɲɔgɔn sigilen bɛ président b'a fɔ ni juru tara taux de décaissement bɛ nin na pourquoi mun de bɛ yen jamana ye mara man di mais chaque a bɛ fɔ ka fɛnw ɲɛfɔ a ɲɛna voilà un peu an bɛna kuma min fɔ nin bɛɛ kɔnɔ parce que nin kuma in bɛɛ c'est-à-dire an bɛ situation min kɔnɔ fo maliyɛnw ka jamana faama in dɛmɛ a bɛ k'anw denw de ye sa c'est-à-dire an kun man ka miiri ko an bɛna fɛn min sɔrɔ bilen ne fɔma ka fosi t'a la mais le temps que ala ye u bila ka danani mun da ne kan ka fɛn mun kɛ n b'a ɲini ala fɛ n k'o kɛ k'o s'a dan na n'a bɔr'o la maintenant an b'a tɔ min kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo di an b'a kɛ n t'a tiɲɛ wa i t'a tiɲɛ ne ɲɛna o de ye ne ta ye dɛ ne t'a tiɲɛ wa n'i ye k'a tiɲɛ fɛnɛ n b'i wele k'a f'i ɲɛna n'i ma mɛn n b'i dénoncer voilà k'a fɔ ko Mali nanzarakan don état de catastrophe an b'a fɛ ka dɔn kuma in kɔrɔ ye mun ye laɲini ye jumɛn de ye fɛn jumɛn de don état de catastrophe o bɛ i n'a fɔ k'a yira ko jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ o de ye état de catastrophe ye o gɛlɛya sɔrɔla mun fɛ ko inondation minnu kɛra yɔrɔ minnu ni ji ye tiɲɛni kɛ effectivement Mali y'o min déclaré kuma in n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na dɛ mais Mali kan k'a ka état de catastrophe yɛlɛma ka kɛ opportunité de très bien mais c'est le moment pour la transition mɔgɔ mɔgɔ ka yɔrɔ sigilen bɛ ji la k'a bɛɛ ci ka bɔ yen c'est comme ça hein? Vous prenez des décisions courageuses munna nin yɔrɔ ji ye nin ci karisa ka villa de jɔlen bɛ ji boli la a b'a ci ka yɔrɔ wɛrɛ d'a tigi ma c'est le bon moment de faire un bon plan de logement des logements sociaux mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen san n'olu ka yɔrɔ de bɛ ji la logement social minnu ma occupé ou bien minnu tɛ k'u ka wariw sara ou bien jala minnu bɛ yen a ye ninnu ka yɔrɔ ci a ka viabiliser a ka t'u bila logement social kɔnɔ n'a bɛ fɛ k'u arranger a y'a fɔ bon anw nana aw bila nin kɔnɔ kalo kalo aw ka 2000 sara hali n'a bɛnna san 100 ma o t'o tigi kɛlen ka so sɔrɔ kalo kalo 2000 la
ate fo tiɲɛ ye mais so minnu bɛ nin kɔnɔ a y'u ci ka bɔ yen parce que an ye dugukolo feerela plan d'urbanisme ma respecté kɔda ma labila dɔw taara ka village jɔ ko se b'olu ye o don k'olu ye faama ye k'a ci ka bɔ yen c'est le moment de prendre des décisions courageuses pour transformer cette catastrophe en opportunité. Maintenant, nous avons barake. Sara kan ka bara mun kula o bɛ kɛ kɛ. Maintenant, jona ka kamba ke malien ko ka yafa ɲɔgɔn ma. Maintenant, problème t'a la, il faut plus qu'on permette aux maires u ka taa yɔrɔ kuntanw di ka taa jisira di mɔgɔw ma. Et c'est la raison pour laquelle a fɔra ko propriété kan ka t'a la pour que ka titre bɛɛ kɛ foncier. Parce que Mali ka sariya la, il y a le droit d'exproprier pour l'État. Jamana bɛ se k'i ka yɔrɔ minɛ i la ka commencer kin kɛ. A b'an ka sariya sunba yɛrɛ kɔnɔ. L'expropriation. Ni ta ye an b'a di ta an b'a minɛ i la ka yɔrɔ wɛrɛ d'i ma ka commencer d'i ma. Parce que jamana de ta y'a ka dugukolo ye. Donc il faut une décision courageuse. Filanan inondation nana. A bɛna so de bi. Mɔgɔ caman bɛna taa luwanse la. Jamana kan ka sariya min bɛ yen pour que ka luwanse sɔngɔ bin a ta wagati ɲuman ye nin ye. Prendre la loi pour réglementer les locations. Son min jɔra n'a valeur ye miliyɔn 1 a luwanse sara ye san kɔnɔ 1000 de. Jamana kan k'i profiter ni catastrophe fɛ k'o sariya ta walasa minnu bɛ taa luwanse la u ka se ka lafiya. Sinon nin fɛnɛ bɛ kɛ dɔw ka tɔnɔ sɔrɔ yɔrɔ de ye. Ka dɔ fara luwanse wari kan ka luwanse da gɛlɛya parce que siso tɛ mɔgɔw bolo. Sabanan jamana kan ka nin wagati in na fɛn fɛn tɔgɔ ko kɛnɛya minɛnw fɛn fɛn tɔgɔ ko kɛnɛya taabolo ka dérogation ta k'u ɲinbɔ marché public la parce que an bɛ nalen urgence de kɔnɔ an bɛ nalen côté urgence de la de façon urgente directement jamana kan ka fɛn o fɛn kɛ ka dérogation kɛ santé kɔnɔ a minɛnw walasa ka approvisionnement nɔgɔya furaw ka se ka taa yɔrɔw la nɔgɔya la parce que n'o fɛnɛ ma kɛ an bɛ to ni urgence kɔnɔ mɔgɔw bɛna taa ɲɔgɔn dɛmɛ kɔfɛ u bɛ taa don kaso la i n'a fɔ covid ta kɛra cogo min na ka t'u don kaso la k'aw ma code de procédure respecté donc jamana ka dérogation ta dɔrɔn ka santé yɛrɛ extrait ka bɔ nin kɔnɔ naaninan ni catastrophe kɔnɔ le Mali doit aller pour une seule santé. Kɛnɛya kelen o kɛ cogo min ministère de l'environnement et de l'assainissement i b'a fara secteur de la santé kan fɛn fɛn bɛ tali kɛ kɛnɛya kelen kan o bɛɛ kan ka t'i yɛrɛ sɔrɔ ministère kelen na aujourd'hui non maintenant environnement ka baara a bɛɛ bɛ taa kɛnɛya de kɔnɔ environnement c'est le cadre de vie. L'assainissement c'est le cadre de vie. Maintenant au bɛɛ kan ka taa kɛnɛya kelen de la o kɛnɛya tɛ fara ka bɔ i bɛ fɛn minnu cɛla i ka adamadenya tɛ fara ka bɔ i ka fɛn dunta ni i ka ji tɛmɛ sira la o. Collecteur nɔgɔlen bɛ n'a bɛna ni nɔgɔ de ye a tɛna ni bana de ye a ye jamana lajɛ n'a bɛna ni nɔgɔ de ye nin bɛɛ de bɛ taa bila secteur de la santé kɔnɔ un seul secteur le secteur de la santé de l'hygiène publique de l'environnement et de l'assainissement. Une seule santé. Parce que c'est l'étape même de réduire ces ministères-là. Qu'a dit, mɔgɔ kelen ma, ka baara bɛɛ kɛ baara kelen ye. Parce que ni kɔrɔ nana, a b'i pousser ka fɛn dɔ kɛ. Au ministère maintenant, mun kan ka kɛ sisan, il faut maintenant investir dans la santé. Cɛ a ye wari don kɛnɛya baara la walasa adamadenw bɛ se ka furakɛ minɛnw bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔw bolo cogo min na wa an ka sariya minnu bɛ yen k'a bɛɛ lawaleya la loi hospitalière a bɛ taa baara kɛ an ka de redresser les choses maintenant ni ne fɛnɛ kɔnɔna na n ye min fɔ il faut que nin kɔnɔna na an ka ɲɛsin an bɛ se ka office du Niger baara kɛ cogo di wa c'est une opportunité nin jiba bɛɛ nana an bɛ nin ji mara cogo di
Il faut récupérer ces eaux-là. Ni jima ba mangana ka kieni ketan ka ma mara pour que quand amogo nya ni jila ka nga sena wiriwa Clément fait am ci ka ni ji nunu mara ka mara chogo do nyunu la pour que ni wakati mana teme Clément mana na kan jikino nga ka bara were ke. Chaque situation catastrophique est une opportunité de réussir. Donc ce n'est pas le fait que ni gela B solution T solution B. Et maintenant, c'est le moment de prélever 1 franc par minute de communication. Ka franc ka projet ñenema ke wala sa jamana dion catastrophe nga ku bolo here doy. C'est le moment également an farafin fura munun be ku do bala pour que funa munun mete ka furakeli ke ko farafin fura ku tester munun mete ka nga mo furake ku farafin fura to kan aka se kan furake. Et c'est le moment ka Agence nationale du contrôle des médicaments ko sigi senga fura kuntan foy kana do Mali kono wa machi kana fura kuntanta. Donc le fait que le Mali a déclaré l'état de catastrophe, c'est une bonne opportunité de relever les défis. C'est une bonne opportunité de relever les défis que les Maliens et la FIA. Et c'est une bonne opportunité de demander aux Maliens de la diaspora, de demander même si c'est Mouké, même si Mouna Aina. On a qu'un fait. Comment? Donc, c'est une opportunité. Ça dit, mara a écolté quoi, comme la finago de marata. Tu utilises ton bon sens, tu regardes Feminka et Gadjamana Dema, Ibo ou de Lanini. Et puis ni wati ali sogo be fere condition mina anga condition fene laje sogo kana yele moto kamble gouvernement qui impliqué sogo ko la di fa bo abattoir la munu me sogo ta korole ka moyen do duma c'est vrai anga moto ambulance nunta kam to kuna mauta nai o kan mais anga moto do fene glan mu me datu kanya ka di sogo talawma ou ka sogo tanai ka sogo lakana. Et c'est le bon moment maintenant ka motoni do glan ka datu pour que burtala munu be burta ou ka buruka ta kono ni ma fo ngo ka burtala ou ka bara dablare mais kimana ere kan ki impliqué ka buru ferela wele ka moto nyenema duma al na be te o kin todo la ou ka yoro ka lakana et c'est le bon moment que moi do blaka tu contrôler moi mo be do fara ka prika ka sur fin ma ga fara prika ko contrôler fene accélérer. C'est le bon moment anga abattoir mishi golo ngunu be bo ka be boli dabla ka mishi golo glan chugo nyuma abte ke dumuni nyuma chugo mi ko lu mo fene kala pour que mishi golo ka glan ka dun ni ye mishi golo glané nyuman dun ibi je sogo doyen ko. C'est le bon moment malika abattoir frigorifique munumbe ka be glan kanya wala sa sogo nyuman ka bo bon Mali bi se ka plus de 1000 milliards de dollars abattoir nanna na ya barake kanya 1000 milliards par an 1000 milliards par an wakanga abattoir bo bolo jugu kono Mali abattoir flé amena ta auditi beke Mali tari do atedi mogoma. On va vérifier comment les uns et les autres ont fait la position de ces abattoirs. Mais nos collègues de damene tuna nata parce que ne war chaman sur abattoir kono ne bagenke kasaka genke sans fil abattoir là on ere be gelege ame gelege firi akumeta mishu gen ame mishi kungolo chuga ay be dogan quand on te foire ama de dore le kabara de ke pour que ibiti ki ka te san chomi ibolu santé. Et c'est le lieu ka sanfla ka befo ka zone mege befo ka barbu fo parce que en demtien chamaye ni de ke ambe de do wa chama ka balo de labi mais bi au fene de kundo be ka suma kwa blue kungolo la kwa meni ko nyedo amina yini. Donc c'est des opportunités, c'est-à-dire en te bas folie là quoi. Il faut avoir le bon sens à chaque fois qu'il y a problème, qu'est-ce qu'il faut faire. C'est le bon moment. Le Mali est en catastrophe. Avion biais. Ou bien $1, ou bien €1. Parce que nous sommes en catastrophe. Et c'est le bon moment. Multinational nous ka sanumbo. Anga sanun laje ka réquisitionner quand un mogonya ka catastrophe fraqué. On n'a pas besoin de tendre la main
mais on a besoin de réfléchir à me bonne mon autre. Parce que Gerebuya ni delite mon kobo fou là. Ni demain qui mais qui chique deli là au thème machi bon là. Donc voilà, état de catastrophe déclaré là. Mais il faudrait qu'on parle, qu'est-ce qu'il faut, que devons-nous faire. Ça nous concerne tous. Honorable, moi, je Chamango état de catastrophe déclaré là, mais au bon pombo ni samia de sera. On me voit samia qu'on a ponda chaque année avec Wakati Kilendela. Est-ce que vous connaissez nos bâtis? Mais c'est-à-dire, il va on te tomber à comment y fona comment jara et sera. Bon, chama mécanique toi y de han. Nana toi y ndron. N'y pombo. Et puis la kataka brotui. On n'a pas besoin de ça. C'est pour cela qu'il faut une seule santé. Non seulement avec un bobo, mais bobo min tourné mais avec un colologue merci. Alors que au bobo in fene, ngo kanga la baradi, ko ke no fene kato bla anga fen koro. Tu vois quand tu barake. Voilà pourquoi nous avons une société qui na fo badea et anuno, une société wera munube, il faut les autoriser. Ou quand ni bobo, ani nyama nunu, ou kataka ba élément. Mali yɛrɛ ɲaman bɛɛ yɛrɛ tɛ Bamakɔ ɲaman bɛɛ tɛ foyi ye a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn dɔ ye fɛn min bɛ an nafa ni bɔgɔ ninnu filɛ n'u bɛ taa i b'a bɔgɔ bɔ i bɛ tila ka taa traiter a bɛ tila ka kɛ nɔgɔ ye mais o bɛ to ten an tɛ ka baara de kɛ koyi c'est pour ça que je te dis il faut mettre les Maliens au travail an tɛ ka Maliens bila baara de la an bɛ ka Maliens dege deli la gerebuya la an faamaw ye gerebu ye an yɛrɛ bɛ ka minnu mara. Moi je ne suis c'est pour cela que je ne te tourne ko ne b'a foyer na ko ne be kɛmɛ fila ou bien wa kelen di ma non o tene intéressé an be fɛn dɔ de kɛ pour que ere kana ne deli voilà pourquoi deli man ne yɛrɛ ni ne dɛ dɔrɔn moi je m'énerve parce que i kan ka dɔ yɛrɛ k'a kɛ mais yana tigi kana e deli a jɛmɛ a ka fɛn dɔ sɔrɔ donc Moussa, c'est des opportunités. C'est-à-dire Mali flé quoi. Ni ibaro ni titi ka min famia. C'est révoltant ka foko Malien do be ka te bara la quoi. Parce qu'il manque bara de be ka teme on ye koro dungudu. Mali flé be bara. C'est-à-dire bara me mal. Ibaro kani bara de be ka tagama. Mais on ne travaille pas, on a préféré ka démissionner bla bolo jana pendant 30 ans ka funyana quota politique ke ko politique keli de be wardi ima. On n'a jamais appris à nos enfants comment travailler. Sans bisaba, ama mougo dige, ere johnny, mkamalaya jume, malaya koremwe, horonya mwe, jambe mwe, ka bekien tindroko politique. Aïe sans bisaba ke kumana baramadi maleuma, ka jamana nchi bo. Nera balade, ne tenyi mwala. Non, parce que nous sommes des hommes politiques. Assumons. C'est pour cela que je ne suis pas d'accord. Ka fo munu ti ka kuma mbe fe ni ma kuma o yake me yin no jamana jola chaman be an baba do kan nodo bi jamana de mo be muna kedo an nodo peut-être akun kadanye on yere kaninke mais nan ma se ka ke munu mi ka ke an ku deme an yere de kama an ku deme jamana kama mo joli baby o claro ka kalana ou te foila alors que bara bonne me malla comment vous pouvez comprendre qu'un pays avec 1 241 000 km², 23 millions d'habitants, qu'au chômeur bi. Et c'est pour cela que quand j'ai amené mon projet d'exploitation du fleuve Niger, avec l'installation des ports secs, Kodombali, Lagalagato, Fi, Mounouma Dili, Dien, Reutado, Dien Beta. Mais nous va donc couper ka yele ou là. Il va donc faire min ka djou. Oui, ni ta do kité ko don quoi. Alors que c'était un véritable projet qui pouvait créer 4 800 000 emplois directs. 4 800 000 emplois directs. Un projet écrit. Mais nous à dangatoya kuma nuna. Mais à te faire là. Mais ne va peut-être aller salin ko. Dondola ni mina ke wafo ko chedo kunye ni fo onyo kona chaman kera mais en temps ban ka mirina nyuma shinyeshi en faso ma karafi ndana ni kogoje karafi ka usana yi munela o kuma na karafi kunye sabande a chira dia
C'est le bon sens. Fin je me quand tu es coquin sona. Aba me beda, comme malien banco de bé. Mais malin kenya côté. Mais mouna no e kien aba kineka ni kuma ila gochi muna. Donc koro kawo ere te malin dénuement ere. Parce que ni malin kenya côté. Afin no fora malin mete ka munke. Aw ere ko ko te sekake. Wa longueur de journée au ben de là quand la gochi ka kuma mais ça nous fait que renforcer parce que nous sommes convaincus. Mi malien je entièrement convaincu ame ka fait mi fo ana ame ka fait munke. Ndibe mi fo ndalen do ala wa mbado ka be sekake. Wa mbado alini ma kem wo re sekake. Donc c'est pour vous dire que saisissons de cette situation de catastrophe, d'insécurité sanitaire, d'insécurité de tout genre pour reconstruire notre pays. Anga jobeka jolé. Mais à teta effort de quoi? À teta conviction de quoi? C'est ça. Alors, ok. Amina. Voilà. Honorable, bien sûr, il y a des Nations Unies pour décider. Parce que Mali, on va parler olu ka ni ɲɔgɔn ye ba in bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka mun faamu a la faso Mali yɛrɛ tɔgɔ fɔla i n'a fɔ Algérie fɛ o kibaruyaw k'a fɔ ko k'o to ka se ka ko dɔ bali faso Mali kɔnɔ yala u ka ni ɲɔgɔn ye in bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka hakilila ninnu aw bɛ mun faamu a la. N bɛ fɛ Maliyɛn bɛɛ ka kumaw faamuya n bɛ fɛn bɛ ka kuma n dɔgɔninw ani balimaw Isa Jawara Buma bɛɛ fɛn fɛn bɛ ka kuma Maliko kan n b'u bɛɛ fo ani Mɛnta ne bɛ tɔgɔ fɔ hali ni mɔgɔ tɛ ne tɔgɔ fɔ mais mɔgɔ bɛ Maliko la ne b'a bɛɛ kɛ kelen u bɛ ka kuma minnu fɔ n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛna ye u ye caman fɔ nin fɛn ninnu na bɛɛ bi mɔgɔ ka kodɔn i bɛ dan i ta la o de y'a fɔra ko dɔnni ye dɔnni et puis fɛn minnu filɛ an kan ka ɲɔgɔn jukɔrɔma tintin ni mun ye mun fɔ k'o kuma sɔn ji la ka yɛlɛ mais kuma caman i b'a sɔrɔ dɔw bɛ taa ɲɔgɔn neni kama ninnu bɛ ka baara mun kɛ Ala de b'u sara wa ne b'a f'u ɲɛna u kana falen mɔgɔ ka neni kan'u falen mɔgɔ ka foyi tiɲɛna mɔgɔ ci falen an ka ɲɛsin jamana ma dɔrɔn mais n bɛ kuma kelen fɔ an ɲɛna bi tuguni n bɛ segin a kan n delila ka fɔ cɛ o cɛ n'i ta tɛ Maliko ye i bɛ lebu ni Maliko tɛ yan bilahi i bɛ lebu i siga foyi t'a la. An ye dɔw ka kuma mɛn ka jira k'a fɔ ko Asimi bɛ yala yala la yan Sini nɔ kɔfɛ i y'a kuma mɛn o ka se ka nɔ faamu. Ayi c'est-à-dire e bɛ mun faamuya i b'a dɔn ko hali n'i ye dɔw bila tulu dingɛ kɔnɔ n'u bɔra u bɛ koyokoyo e bɛ fɛ olu k'a fɔ cogo di ko Asimi ma taa yala sinon minnu taara yala la olu dɔnnen don dɔw ni muso taara dɔw taara taa cogo min na bɛɛ b'a dɔn dɔw taara bɛn sommet ma mais mɔgɔ min taara tile 2 yanni sommet cɛ a mago bɛ min na a ka jamana ye k'o ɲɛnabɔ fɔlɔ ko ne bɛ n nakun dɔn ni mɔgɔ min ko taara yala la o tɛ bala na o de kama n ko Asimi ka comité de suivi et d'évaluation des engagements ka sigi sen kan parce que nin min bɛ ka nin min fɔ nin karara k'a ta fɔ mais intellectuel ba 100 bɛ yen o ni nin bɛ ka baara kɛ wa olu bɛ baara in na pour que a ka tiɲɛ ce ne sont pas des déclarations inutiles ils sont avec d'autres qui sabotent mais qui ne parlent pas i bɛ ka régime jɔn y'a bi n ko i bɛ ka yɛrɛ dɛmɛbagaw de y'a bi tilegan fɛ u ni i bɛ ka don su fɛ u ni anw don aw kelen de bɛ ka labɛn transition kama n'u ye kuma na telew la u nɛnbara ninnu kan i b'a fɔ k'u b'a la o t'a la wa bɛ minnu ye kuma na duguma o caman bɛ yen mɔgɔ caman bɛ ka fɛn caman fɔ transition ma olu caman ka kadiri baden de bɛ transition kɔnɔ o de bɛ tila ka information d'u ma u b'u yɛrɛ gɛn mais a bɛ ɲɛnabɔ ni Asimi ye nin kɛ donc maintenant Nations Unies na fɛn damadɔ de ye ne yɛrɛ nimisi wasa kosɛbɛ a fɔlɔ ye min ye Mali talen k'a fɔ ko ale ni Ukraine cɛ ko kow banna pewu o gangan an ma ambassadeur kɛlen ka démissionner mais n ko lafasabaga kun sɔrɔ l'o la yan donc Mali puissance a ma ɲi dɛ o Mali puissance kelen a ye Algérie bila ka foronto n'i ka subaga n'i ye subaga ye foronto la o y'a ka subagaya bannen de a tun Algérie forontora Algérie ko banna pewu pewu u forontora de subaga mana foronto bɛ se ka sigi subagaya kan bilen
a lafura mais mina mun fɔ an ɲɛna a bɛ bali aw la Algérie fura dama ŋaniya ma kɛ jɛkulu dɔ ka sigi Sahel jamana kɔnɔ ale tɛ mun na ale fura dama o ma diya ale ye wa Algérien ni minnu t'a ɲɛdɔn a bɛ bali olu de la ni Algérie kelen avec les groupes terroristes Aziz Mauritanien ka président kɔrɔ Mohamed Abdelaziz Mohamed Abdelaziz ale tun ka surun Marocains na en 2009 a kelen ko ka élection kɛ a passé o kama Algérie n'a ka terroristes tun bɛ n'a ka fanga bi a été renseigné ko les interventions de l'armée mauritanienne le 26 juillet et le 11 février 2010 et 2011. Le 26 juillet 2010 et le 11 février 2011. Où tu me fais qu'à Tchèque à Fangabi. Algérie et Mali, on a créé le CEMOC, le comité opérationnel en Bebo Kelengono. Algérie ka budget, aka Kenya Mali ni Niger ka budget armée ko kuma. Mais c'est pour entretenir les terroristes. Ouacha ɲininkali kɛ Algérie furadama ma se ka guerre gagner contre les terroristes à furadama. Abo ko armée c'est puissante. L'armée algérienne n'est pas puissante, c'est une armée fondée sur le trafic de drogue, le trafic d'armement et le maintien du terrorisme au niveau du Sahel. C'est l'Algérie qui a toujours nié la connexion entre les terroristes domestiques et AQMI. Mais au Algérie kelen, allez des Banga hébergés, allez des Yad hébergés, Mali terroriste qui fait Kenny qui allait des Abé hébergés. Attendez, au lieu de faire Mali ka pétrole chien, ka ferré, au lieu de faire pétrole daga no Algérie, ka keme jika. Tenzawaten kelen a kele guanendo parce que tout simplement ou kun digelen be pétrole bodé là. Ikimbi ibi nye do tenzawaten pétrole barkon iba la je finye dan. Au Algérie kelen ale de ni Francis jera anya ni 10 ans mun ke na on be ni dekun kono kyo de dona kidal ka pétrole bo avec Algérie fait avec taga firi. Donc o de kama olu tché de kun tirilembe Mali yere be kla chodi. Non qu'on allait be fait koka tendawaten ke non droit malien kan balawla avec balmola mo mon te histoire kalama au Algérie kelen avec la complicité GATT frontière Libye Algérie Niger ils ont formé plus de 1200 soldats là-bas pour là ben depuis octobre 2023 ministre ka barak me bandrole ku ngana mais o mate ka tan soro kana pati armée maleni pogo kono wolo vlado MNLA ni azawatigula olu bolto ka do France de fene Algérie deli ku ka to ndunu ngateme olu litera fara munu formera GATT kan ku réorganiser ka soro kana tenza waten mais kina ku ka mo do bla folo ina farak c'est pour dire depuis armée maleni ina farak mine dro barak yana. Voilà pourquoi le combat n'était pas facile à Tenzawaten. Mais la galagato doga kuma me ha malika sera sous sarade o kuma te ka fo mo nyana de anye ni donta anye ni bota c'est une guerre. Mo di guerre guerre ni de betwala. Mais ni to kunye guerre la ka te soroy. Olu ba fo kanga sera sous sara ni be ni ma mo joli fa. Kinchilita bon. Mais o sera sous dona de kwa sa jamana ka bo nogola mais o sera soube tasa e danga toy est-ce qu'il est mi ka sokono téléphone koro e bi boy bol doga ou ni e bobe jamana doga c'est pour que ango loi do de kangata ni sola ni kuma model la ibe mine folo ibi ta kelekero la wani kelembeke barka nga mo folo munu sura ibe bla lu chela aw ba pour que ka do mimbe e bla premier ligne
première ligne voilà c'est moi on qui sait a nya fonke ne qui sait temena on daro la pita terre fiba manga me para ka ko fara quand j'étais chef de poste DTC de Kumaira on nyena guerre wuli la clé gan dire fait billahi chedo et ta fait sur là ta fait ka suru yere la ko ke musoyi kam minen ko damine e ba ko ay ko ni me minen ko do sa de bo fo mo wayna o kera on nyena wa tuna nga dotoro so nimbe kungo kono ibe kise manga me o wati o kunti se dotoro mo de an kuna jaro pa kinu nana nuga mo goy unuga marfa de bina o bini no fe ko wakati frage akibita frage o ka bugudala an fene kun bɛ taa furakɛ mais ne kun b'a fɔ non ne tɛ bouger dɛ n'a ma ne ka wari da ni ne bɛ fɛ ka bɔ centre la ka taa ka mɔgɔ furakɛ a bɛ wari de bɔ u kun bɛ na u b'u ka wari bɔ ni ne ka bɔ n ka centre da fɛ dɔrɔn i bɛ 1500 sara centre ye ne tɛ bɔ sinon ne tɛ taa u kun bɛ n'i ta u b'i ka moto escorter i bɛ to ka furakɛli kɛ i bɛ segin ka na ayi kunu furakɛ ka dɔgɔtɔrɔso la o tɛ da yen hali n'u ka musow jiginna i bɛ to ka sɔrɔ k'u ka so de minnu b'a kalama o b'a kalama i kun bɛ to i ka moto boli la moi j'avais 3 traversées de fleuve ne kun bɛ ba 3 de traverser i bɛ to u b'i ye u tɛ fɛn kɛ agent de santé la wasira foyi t'o la anw ye DTO boli yen nɔ n'an woro tɛna kari cɛncɛn wa depuis an tɛ cɛncɛn moto boli la f'i yɛrɛ b'i dege a la depuis u b'i ta moto kɔfɛ yanni i ka dege a la i yɛrɛ ni a dɔw la i kana taa kɛ mɔgɔ t'i dɛmɛ o la o donc guerre ma nɔgɔn mɔgɔw bɛ kulonkɛ de la quoi c'est pour ça ne dabali bɛ ban mɔgɔ la mun bɛ jɔ a ye taa élection na dɛ n'aw taara élection alaw tala cɛ jamana min kun t'an bolo 2 tiers du territoire k'a minɛ an na o kana minɛ ka d'an ma bi jɔnni b'a dɔn ko nin bɛ se ka kɛ personne mali politique jumɛn mɔgɔ jumɛn kun ŋaniya tɛ an ka bɔ Kidali bolo fo n'a kɛra fasoden jugu ye mais tiɲɛ n'o minɛna mɔgɔ min y'o minɛ a t'olu dɛmɛ hali ni fanga ɲini ka d'aw ye n'i yɛrɛ bɛ ka fanga ɲini i tɛ fanga ɲini n'olu ye siɲɛ kelen i k'u yɛrɛ ka u dɔ ye an bɛɛ k'an ɲini ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ k'an jɛ jamana ko la an bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ o da man di la ni ka taa nkalon tigɛ ye o ɲɛ tɛ nin si ye e minnu ye jamana ka sécurité feere Faransi ma olu de dalakan kuma ka ca bi i b'o denmisɛnnin damadɔw de ye minnu ka jugu ka tɛmɛ hali kɔrɔlenw kan olu de bɛ wuli kuma na fan fɛ u nɛnw bɛ pɛlɛ i b'a fɔ k'olu de bɛ Maliko ɲɛdɔn alors que 26 mars kɛra an ɲɛna yan bilahi a dɔw tun bɛ boli ka t'u dogo ba ka dilan jukɔrɔ o y'a sɔrɔ anw tɔw bɛ ka kisɛ affronter tuma min na u taara anw ɲini ko n'a y'a sɔrɔ ko an tɛ su la Gabriel Touré la o b'a sɔrɔ an jelima b'an ka so n'a fɔra ko dɔ de bɛna jamana ko kuma fɔ an ɲɛna bi parce que k'e dɔɔnin sɔrɔ ko wari bɛ e bolo e b'o fɛn fɔ a sɔrɔ la cogo di donc aux Nations Unies Algérie forontora de wa a y'a ŋaniya bɛɛ yira wa nin de kama mɔgɔw kan ka autorité de la transition fo an y'an bɔ nin accord in kɔnɔ a ye Algérie dénoncer bravo maintenant nin bɛɛ kɛra mais munna Nations Unies ma an ka plainte ta contre la France an ka plainte bɛ halisa o n ko nin guerre bɛɛ kun de ye pour que ka plainte kɛ nkalon ye hali dɔw bɛna fanga ɲini n'an ko k'an ye élection daminɛ dɔw bɛna fanga ɲini wa faransɛw bɛ k'u financer n'u ye fanga sɔrɔ u bɛ tila ka déclaration ye ko plainte ko tɛ tiɲɛ ye ko Faransi ma foyi tiɲɛ an ye yan o y'a kumaw fɔ ka tɛmɛ o depuis kuma daminɛ u bɛ ka Faransi lajɛya c'est à dire ne t'a dɔn mɔgɔ min bɛ Faransi lajɛya Mali kɛlɛ la k'e b'o kɛ fasoden ɲuman ye cogo min na quoi comme Mali fasoden ɲuman ye ni min ye wari min d'i ma e de y'o fasoden ɲuman ye ni wari t'e bolo e tɛ fasoden ɲuman ye mais i ni Ala cɛ mɔgɔ min bɛ ka wari di ani mɔgɔ min y'a nin di jɔnni ye fasoden ye ni fɛn fɛn filɛ Maliki Jawo Sadio Kamara Moribo Kone an bɛ ka nin fɛn fɛn fɔ n ko nin bɛɛ kun y'u nin de di k'u ka sa u ni ma to a la de o maintenant olu minnu jɛra u nin kɔ bi kuma de bɛ fɔ nkalon bɛ da u la u bɛ nɛni k'u ye nin kɛ tan o y'a don tan o y'a bɔ tan bilayi n bɛ kuma dɔ fɔ anw ɲɛna pression min bɛ ninnu kan wari min proposera ninnu ye n'i kun y'a di Mali politicien fɛn ma ɲanguma sɔrɔ Mali ko banna a mɛnna non pression gansan b'a sɔrɔ o b'o la kuma tɛ a warimugu ma
warimugu de dira ninnu ma i hakili tɛ bɛɛ dilan ala kɔ ta fɛn aw tɛ foyi sɔrɔ ko ayi anw bɛ sa de an bɛ taa nin sira fɛ mɛ n'olu minɛ cogo nin kɛra maliyɛnw bolo an ma mun de fɔ u bɛ message ci nin bɛɛ ma kelen kelen an b'i faga nin don nata nin don e bɛ su fɛ nin don e bɛ tan mɛ anw sigilen b'an ka so kɔnɔ an t'a dɔn mun bɛ yen minɛnsi duman min cira Sadio ma a tun ta ka ca 1000 u bɛɛ kuma o kuma n'aw taara nin voyage la an b'aw faga aw tɛ segin nin na mɔgɔw b'o kɔnɔ n'a fɔra ko dɔw bɛ administration kɔnɔ o baara ɲuman min bɛ ka kɛ aw tɛ fɛ o ka ye mɔgɔw b'o kɔnɔ dɔw bɛ to olu fa n'o bannen mɔgɔw b'o kɔnɔ dɔw bɛ taa musoko fɔ baara wɛrɛ tɛ ninnu na ni musoko tɛ yan n ko musoko ye lafiya de ye